Bolomanadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u waleɲuman dɔn. Joansi Seydou an sigira an ka kɛnɛ kan. Laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ. I k'a dɔn jamana kunnafoni a b'o de maana. Joansi Seydou i k'a dɔn jamana min Mali n'u k'a ma ko Mali. Jamana belebeleba min n'u k'a ma Mali. Hɔrɔnya Mali. Tilennenya Mali. Sɛbɛkɛ Mali. Cikɛ jugu Mali. Kunu Mali min ni a wulila ka jɔ a sen ka kunu. Mali min n'a jɔlen bɛ bi. Sini ɲɛsigi bɛ Mali min ye. O ti ɲɛ abada fo jamana den bɛɛ lajɛlen hakilina ka kɛ kelen ye. I k'a dɔn hakilina jumɛn don. Mali an faso ka d'an ye. An bɛ sa an faso fɛ. Joansi Seydou n'o ma diya maa min ye i k'a dɔn i b'i ka minɛnw jɛ i bɛ taa jamana wɛrɛ min tɔgɔ tɛ Mali. Nɛgɛw kɛrɛfɛ Mali de ye Mali ye. An b'a ɲini Mali den bɛɛ fɛ sɔgɔmada in na hakili sigi la maa min digilen don wuli k'i jɔ. Maa min dalen don wuli k'i sigi n'i bɛ mobili boli la fɛrɛ minɛ k'a jɔ. Une minute Mali hymne national. Joansi Seydou nin ye Mali ayiwa jɔnjɔn ye. Maa o maa n'i ye nin mɛn i mana kɛ Mali yɔrɔ o yɔrɔ i hakili ka to a la k'a fɔ ko Mali. Dabatumara nin yɔrɔ in ye dankɔrɔba minɛ joli Seydou Tarawele Bamanan ka bɔ Forogobugu Kolokani mara la fɛn min ye dankɔrɔba in ye ka jamana in kanu ka Kugo taama ka Kulu taama fɛn min ye jamana a laada foli a seko n'a dɔnko k'a sankɔrɔta ka taama fɛn min ye karamɔgɔ daba nɔfɛ ka kɛ kunnafoni di waraba ye diɲɛ don o don ka jamanadenw gulobo bɔ a y'o kɛ. Dankɔrɔba in dari nɔngɔ ma bi y'a san kelen dɛrɛ. Joansi Seydou jour pour jour le 10 janvier 2021 10 janvier 2022 san kelen dankɔrɔba min ye Seydou Tarawele Bamanan ye kuma t'a kɔfɛ a taar'i da ani layidu taara dɛ ancien de Ala de ka ɲi o Ala de ka ɲi Joansi Seydou a bɛ kɛ Ala ta ye Joansi Seydou k'a dɔn n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le prétoire maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ ye ko B Sidibe ko a k'i k'a dɔn CEDEAO wulila a ka mafiyanya o de ye i k'a dɔn kabini kuma min ayiwa jamanakuntigi Asimu Goyita n'a ye ciden bila ka taa i k'a dɔn ayiwa min ni min n'o kɛra bɛnkan ye Assemblée nationale ka t'o fɔ CEDEAO ye Joansi Seydou i k'a dɔn u wulila k'u jɔ u ka dimi n'u ka jɔli i y'a dɔn u kun y'a fɔ maa 150 jamana ɲɛmaaw la olu ti bɔ bilen i k'a dɔn u ka taama kɔlilen bɛ Joansi Seydou u nana min fɔ ka da o kan Joansi Seydou i k'a dɔn u y'a jira k'a fɔ ayiwa bonyama ta k'olu sɛgɛrɛ Mali ye nin kuma min fɔ ni malidenw bɛ n'a ka k'a fɔ camancɛ fanga san 5 kalo 6 fo ka taa bila san 5 la o de y'u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ sɛbɛnnikɛlaw ko min bɛ nin kɔfɛ u ye sigi ka fɔ de sabula u ye min ni min fɔ Joansi Seydou k'a dɔn sigi kelen don ka nin kɔnɔ nin ma deli ka nin da siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ nin ka kɛ Mali la nka kunnafoni dilaw ani sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'a jira k'a fɔ CEDEAO kɔni ye nin hakilina in da k'a bɔ k'a bin Joansi Seydou k'a dɔn awa an ka sigi ka kuma dɔ ka bɔ a la walima i k'a dɔn min ni min fɔra i k'a dɔn an ye nin bila i kana se ka o natɔ don sabula sigi kelen don ka Mali de kɔnɔ nin ye ayiwa sira ye Asimu Goyita kuma joona i ka don kɛrɛnkɛrɛnnen fɔ an ye don min ni a bɛ n'o ka jamana kɔnɔ votew ni ayiwa hakilinaw bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan CEDEAO bɛ fɛn o fɛn nɔfɛ o de ye nin don vote bɛ kɛ nin don o kɛra san kelen o kɛra san fila sa o min kun fɔra fɔlɔ san 5 de fɔra o don dɔ ya ni sanction ninnu o kɔrɔ de ko kuma kura ka fɔ janvier 2026 o de fɔra ye an bɛ élection ko la ayi sigi ka fɔ bɛ nin kɔfɛ o dɔ bɔra a la an ye dɔ bɔ a la walima a bɛ kɛ nin don ye n'o fɔra a k'i k'a dɔn sigi ka fɔ de b'o kɔfɛ janvier 2025 an ye san kelen bɔ a la kelen 2025 fɛn ma bɔ a la fɔlɔ dɛ dɔ bɔra a la dɛ kelen bɔra a la ayiwa awɔ Joansi Seydou sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya kɔni bɛ nin yɔrɔ in na nka min kɔni ye hakilinaw ye ayiwa ani wulikajɔ wɛrɛw Joansi Seydou i k'a dɔn doni min dalen don Mali kun sɛbɛnnikɛla ko malidenw de kan k'u ɲɛ bilen bɔ i k'a dɔn siran tɛ jatigɛ tɛ Joansi Seydou i k'a dɔn ka kangari da kɛ sɛbɛnnikɛla ma nin fɔ dɛ ne yɛrɛ nin ye ne yɛrɛ ka kuma ye a kabini a bɛ fɔ yarɔ ŋaniyajugu ni daanajugu sigilen don kabini a bɛ fɔ ko CEDEAO ye sanction ta dɔ bɛ fara nɛgɛ kan dɔ bɛ fara siman kan dɔ bɛ fara fɛn bɛɛ kan cɛ o cɛ y'a kɔrɔbɔ yan an b'i ti fo ka lahara suma don n'u kɔrɔ minɛni t'a la bilen o minɛni t'a la non i bɛ dati merde wayi awɔ
jamanadenw yɛrɛ de bɛ kɛ sentinelle ye anw de bɛ kɛ sentinelle ye sa yɔrɔ mɛ o ti fara foyi foyi tɛ fara foyi kan foyi a kuma an bɛ ɲɔgɔn don wa embargo taara balo t'a la fura t'a la awɔ pétrole t'a la taji t'a la o t'a la kuramafɛnw olu t'a la batiri ni pano ninnu o si t'a la embargo o bɛ mun diya anw ye ala an dalen ala ka barika don sanu na wala jamana wari kɛn bɛ ka banque fa tɛ e ye wari da suwa dɛ joli wari da suwa CEDEAO ne ko Sénégal ni Mali ka wari fɛn fɛn bɛ banque centrale la u y'a bɛɛ da suwa k'a don coffre kɔnɔ o y'a sɔrɔ an ye wari bɛɛ bɔ yen ka na bila an ka banque la o je te dis ce que je connais foyi ma tunu i y'a fɔ dɛ i hakili tigɛ bɔ i k'i janba foyi y a rien o tuma ala k'a kɛ i bolo don daba tɔgɔra ne min tigɛ don ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le sursaut masiriba n'o ye Adama Tunkara ye nin y'a ka sɛbɛn ye Adama ko a ko fɛn min ye CEDEAO ye u juguyara Mali ma dɛrɛ sabula fɛn min ye Mali yɔrɔ jugu ye u y'an sɔgi ye sɛbɛnnikɛla ko a ko sanction min dara CEDEAO fɛ olu yɛrɛ ko sanction in dara walasa malidenw bi lafiya cogoya min na nka n'i ye sanction in lajɛ ko bi malidenw tɔɔrɔ u y'o de kɛ sɛbɛnnikɛla ko dimanche don Ganakaw fɛ yen sigikun kelen bɛ ka sigi min kɔnɔ n'o ye CEDEAO ka sigi ye malidenw tun b'a dɔn k'a fɔ kuma min bɛ taa fɔ a da man di u la a ti ja u tulo la nin don sɛbɛnnikɛla ko nka u kun t'a miiri fiyewu k'a fɔ CEDEAO ka ŋaniya juguya an'u ka daana juguya u bɛ sɔn ka taa nin wale in kɛ fo a kɛlen sɛbɛnnikɛla ko CEDEAO jamanakuntigiw ye ɲɔgɔn ye o taara ɲɔgɔn ye fɛn min kan malidenw ye assise min kɛ kumakan minnu fɔra réforme minnu kan ka kɛ n'o ye yɛlɛma kuraw ye transition kuntaala janya da taara don nin bɛɛ lajɛlen de la ni k'a fɛsɛfɛsɛ CEDEAO y'a ta kelen kelen u k'u sɔn n'a bɛɛ ma fɔ fɛn kelen transition kuntaala janya san 5 u k'u tɛbi u sɛbɛkɔrɔ tɛ olu ye février kalo tile 27 de fɔ wa u b'o kan k'u ye kɔlɔsili kɛ an ka jamana ɲɛma n'o ye transition ɲɛmaw ye olu ma taabolo kura y'u kɔrɔ taabolo min kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye fɛn min ye kalafili ye a ka labɛn ka bɛn février kalo tile 27 ma san 2022 sɛbɛnnikɛla ko o kama olu bolo Mali faamaw bannen don u bɛ kɔnɔn juguya de la u kɛlen bɛ k'u bolo d'u kɔnɔ o tuma olu bi an ka jamana ɲagi bere belebeleba o faralen bɛ an ka jamana kun o bere fɔlɔ o de ye k'a fɔ CEDEAO jamana fɛn o fɛn n'a ni Mali bi dancɛ bɔ maa ti don maa ti bɔ frontière bɛɛ datugura u b'u yɛrɛ ye maa ti don maa ti bɔ ni fiɲɛ t'u bolo kaban k'u b'o tigɛ u b'u yɛrɛ ye Nam fɔlɔ ta kun ye maa 100 ni maa 40 kɔ o tɛ dɛ maliden maa 20 maa ti don maa ti bɔ solution taara bɛɛ kama a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye dugukolo fɛ sanfɛ hali ji kan maa tɛ se ka tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen Mali jago kɛ sira a b'a ni CEDEAO jamana fɛn fɛn cɛ a bɛ fɔ o de ma transaction commerciale a bɛɛ tigɛra nkaki ni k'a bila nɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye fɛn damadɔ dɔrɔn bɛ yen o dɔrɔn de bɛ se ka don n'o ye fura ye n'o bɔra yen dumuni n'o bɔra yen Covid bana fura n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye taji ye ani fɛn min ye kuranminɛnw ye o dɔrɔn de bɛ se ka tɛmɛ n'o t'a tɔ bɛɛ tigɛra a ma ban min ni min tigɛra nafa b'o la bilen yɛrɛ yan mun wɛrɛ n'a mago bɛ min na Muritani bɛ yen i k'a dɔn Laginɛ bɛ yen o bɛ don fɛ marchandise finiw bɛ yen dɛ min b'an bolo duloki min b'e bolo min bɛ ne bolo a bɛ san 5 kɛ a ti ban a ti fara o tuma an ka kɔɔri parata wa an b'a ja ala a banna koyi foyi sɛbɛnnikɛla ko a ma ban koyi i kulo ma jɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye BCEAO Mali banque jigi ye banque min ye BCEAO ale de kɛ nin ye Bamako badara wa karaw a da su a la Jean Zedou vraiment les économistes maliens ne m'a dɔn u kunkolo bɛ yɔrɔ min Jean Zedou ni nin sugu bɛ yen on a l'or pétrole t'an bolo yan a bɛ yen ne ko n'an b'a fɛ ka fɛn min zan o an t'o tigi wele ka na transaction ko ni fɛn t'a la o min'a di a kalo filɛ nin ye o ye fɔlɔfɔlɔ kuma kow ye sa c'est le troc. Ça, c'est pas trop coûteux. Système de justement, c'est-à-dire qu'il faut des solutions pour des trucs extraordinaires. Il faut des solutions rapides. Par exemple, na amugo bi marfala wala amugo bi fena. Il est jamana la. Walma jamana waraw la. Non c'est ko wele kana. Nous nana sanu flé. Aka fe mbi asanu haga kilo jule. Ni kilo haga do asanu flé ni naninga minaye. Ça c'est illégal. C'est contraire au système de commerce international. Oui, c'est parce que tu connais rien. Mon petit,
tu es enseignant, le système financier mondial, tu connais pas. Ce que je viens de te dire là, c'est-à-dire, fais une petite analyse, il va être capable de demander la chasse. Et tu n'as pas besoin de donner d'argent ou bien d'aller prendre de l'argent à la banque CEDEAO des fins. C'est du n'importe quoi. Quoi. Hein? Non, dis-moi pour le moment, pour la solution, c'est-à-dire qui est extraordinaire, la immédiate. Non. Demande et que financer si c'est possible ou c'est pas possible. Et c'est que nous je vais demander. Demande. No temana ka boy anga na njigi da kan tuguni ka fo femi ye seda o jamana wi ubi na ndeme teme bela jele tigara ngaki temende bangi wore munumbe no ye BIDC BOAD malika wore mimbala kraw da shara da la titrobli Tawani gala ko akoni ya taka laje sanction munun dara ati wuli de ati wuli comme Mali fama munun be u ka élection datifo u doronde élection dati min na bi be sedaoma ani France u bode fo wa fe minye doni bi sanction wuli doni ka fa be bi wuli klegele ati wuli de tange sedao sago masoro sanction ti wuli tawani gala ko bengara ninde ka yala Mali bina seni ngorowa andina sewa jamana de na toro kunwa utuna se ka kuwa obi jamana de la CEDEAO koni ngali kado na make ale ni Franci taye Mali koni abitu ka sa oyala kabitu ale bitu embargo on a venu vle anya mi wole sur so kono akabi wolla no di jedu mo wotigini na konanya folo kera flani dengolo ba joro oyeche yoni so dumbi boni sebe mi nu ka ma l'intelligent akli duma yoni so di ka do di gia ni nya ka fatiriye yoni so di ka do jamanai e ka do wuli ka do na chesiri ango malidew yon sudi ka do mata bamo banjela juguya banjela hashidu banjela yon sudi ka do jamana yere ka dafiri o de ba anjela yon sudi niye jamana inda ka laje ibaye ka fo Mali jamana kolo gelemba fe minye jamana indoro ni zanama do ngono ni ya da nye jamana o jamana kan jango farafin jamana samba sura a jamana dajira walma kuma wara fora yon sudi ka do Mali ben ni makarana ambi jahdi mo bolo juguya ni java to abu ka java nu ka juguya seda o tami melenge farafin jamana do aberta yoni se di cadre fin mindo isigi ngen ngona abo de ko fo amana bo Mali dala dongodo yoni se di cadre ni jamana dama do yin anu fana soro ko kuma anazi ko laje ay taka segi do isigi ga laje bien yoni se du sebene kala ko akwa mi doni na kobi se daw kani janvai ani ni juguyen yoni se di cadre o keleme ka da fama kuna fama minu mbi jamana inve fama minu nga wuli ka jondi chesru yake ka soro bi mate yoni se da andele do ala bi debaliti ka ferete mi ma boni digen gono nga mata bama minu vana banjela yoni se di cadre jamana dugu minu banjela yoni se di cadre minu bala sanjoli joli u bolo bi bara la u bolo bi jamana nyema so la jamana wari bana do ko so joli ma joli bi sa kile kono siraba joli desebe nu ya warsho ka kuku yoni se di cadre olu de bi wuli ka joni awa manga ngolonji la i ka do visite e fe ka ke voto ka ke je du vote bi kamini mallange ni ngele wo kele min bi kuma na nyengali wallahi na fara ko hali de bi voto ko ku kaso u ti passé o yeche ou il rate ka tout façon mais Allah ça m'énerve non c'est la démocratie mais je vais mal parler non s'il te plaît on a une démocratie mais est-ce que dans ce sens si je parle mal est-ce que tu c'est injure publique avec préméditation alors tu il na sanga ba bakile mo Allah ichogodore ichogodore ay wa nyendam jodi dedu semeni gala go ngoro ke ni mo majugu olu minu banjela yon so rikado ka jamana nje ko olu de tambe fara fade njugu ka fade ngardu ka dongo do ko kala puma ikado ani jamana ci puma yon so rikado ka soro donedo democratie kala ko democratie e tiye nga Mali democratie adamna fura dama kana blabila politique mo go jora kera minyi o yemi nga jamana ina anu yemi ni minyi ci jamana ma adonedo yon so rikado politique ma mi ngumbe ni Mali do ndale kundu ala ka fo hakaja ni woni mana fanga soro dongo do Mali de jali ani Mali ka nyeta o yoro ngile o kara bin Bokar Keita non sedu ga o de kara jigi waro dai o de kara jamana daji o de kara jamana halakili o de kara jamana yere ko bani ayam jigi tike halin nambaraw ni fiendo tara vote be kay namara jme tele la ma yo arajumalla ne namara
Aïe. Ah. Né? Non, non, je parle pas de toi. Ah bon, ok. Et comment le maire de que toi tu es un playboy? Au grand, je suis handicapé. Il me tech. Il retire. Il me tech. Il retire. Ça c'est mon nom Maketa. Ali Bogele. Ali Bogele. Oui, en 2013, sans Wolofla, Ibrahim Bouaketa, je ne sais pas quand Ningara Java, Ningara Jamana Dadi, Machuku Kadala, Kapo, démocratie, Anganabe, Mim Seka Jamana, Nirwa Katame, Ibrahim Bouaketa, Namim Borakono, Amatanga Segopma, John Sedokma, Maminumbe Java, ni Nanamungana Mukmana Jamana Kono, politiquement là, Uku Dagaru Yerala, Malidebi Yorami Bi, John Sedikado, Alaba Andi Sherati Nininga, Andi Fama Nininga, John Sedikado, Choche Mati Dala. Nous sommes dans un état de droit. Vous pouvez porter plainte, mais jamais on ne se rend justice. Ayutui. C'est vrai que mi voye moment. Et dans un béga dossier comme ça, et qu'à ce qu'on vit dans là. À tout à mani, quand on m'a ma faou. Je dis c'est nous. C'est vrai que la ko, Chekelembe, Ikado Aberta, Mini Wulikadoni Chesiri, fait belle gelé forama, fait belle gelé daraka. Je ne dis Kado Dr. Sugal Kokala Baiga. Jamani, Adloki donné do Akana. Je ne dis Kado Jamana Dunyado Kafo Sugal Yeke, Malik Kadai, Abim Malife. Na pourquoi ni Kake Jamana Izakate Sugal Soledu, ou Maldumba no fait. C'est Woche, je dis Imi Farati Malangulo Folila, Sugal Kokala Maigama. Yann Touré Kashima, Obasra Anyi Dashi. Ayamounde. Aïe. Je vous dis que nous sommes dans un état de droit. C'est la démocratie. Quel qu'en soit Alpha. Abinyalaou, démocratie. Même Vivier. Hali Moribo Klela. Mokado Tumeka Moribo critiqué. Mais bien embêté quand il met critiqué. Dans le bon sens. Mais pour moi, l'angolo vo. Ambitati. Choguel venait à Tika Pendou Mao. Et ils ont fait? Non. Mais non. C'est nous. Fais Betega qui est délié. Aujourd'hui, les fois, est sacrifice. Moi, j'aime pas. Dès que vous avez fait tiens, Doredi. Atimia. Non, on ne crache jamais sur l'argent. C'est-à-dire, Atimiga Warti sur Nagwa Badi. On met des Nyaharam. Ndape. Ça pour l'ail. Retire ça. Bon, je retire. Abuna a étoffé. Je retire. Akasmo. Nani sur les données niveau. Bon, je comment na baba ni mais habitanga ko je retire. Je retire. Voilà. Of mon bafe. Voilà. C'est pas fait. Bafe bi jamana fait. Bi jamana de fait. O de lambana warla. Voilà. Bi jamana investi. Je suis d'accord. Voilà. Là je suis d'accord. Ni wuye sebanye. Anya mi bo intelligent kono akabi bolla. Kabatu wana nebi ndega do. Ijodo. Jeka pip. Kaka prefon la kodo. Nege kanye tan flasera Bamako. Kafo jigine uka bonya masegi be awye. Jeka pip. Kaka prefon la kodo. Jeka pip. Kaka prefon la kodo. Ndega do. Ko ni sebanye ango mi ma alternance. Parce que ba no Yusuf Sissoye ni nya ka sebanye Yusuf Akomu. Yusufu ko ibora ka maga politique ma munu na Yusufu manuka ako fe menye jamana nwara filira kura munu bebi yala o ma filuka kele mawa awo sabula jugu wati mi jamana be geleyala jamana be nyini nga to o wati ko ninde jamana jugu ya puma o te politique kele wati sebani gala ko asisi national mingera jamana de bela jele nyu anzoro nga fe menye nte fakola nte farakola ani magote kola o parti damado be ka fara fe menye politique mauka olu taru de kerefe ka fu teningoina sebani gala ko utala o mu bo asisi kera wa nyena pia nga asisi jabu bole tuma munu bora o labana kata sigike no e conférence de presse kato sigi nunu kato lagoshi manani kungolo be fe menye journalier no alternance o kaneme ku ka faso de njugode a folo imam Mahmoud Digo ati jamana fe sebani gala ko ma flana min kungolo photo damo ka cheble ndarame Sous condena sous condena chou ibeka kilela ale rekumi conférence presque kalo sorati munuzara ku chou konde wati kala yo blako nga a donné anyina na kalgili machine ko machine kalgili ayo dakrefe ale de ibeka itama minga avion ko atara dugu mini dugu mina ali cheblende abefo
a bɛɛ jate b'ale de kɔnɔ. a bɛɛ kilométrage n'a heure. nka a kelen ministre ye. a y'a bila. a ye Sukɔndɛ dabila. Ogo Sagu fali baw ni yɔrɔ fali baw kɛra a ma calcul bɔ. bilen. mais non mais où est-ce qu'on va dans ce pays? sɛbɛnnikɛla ko a kɛrɛfɛ maa dɔ kunkolo photo bɛ yen docteur Bokari Tereta RPM ɲɛma o fana bɛ kɛlɛ la. min b'o dala bi. le même Tereta. min bɛ Tereta dala bi ani RPM dala. ayi olu to ala ma. Segukaw ka dugawu minɛna. Naam. n'o bɔra yen a ko fɛn min ye cɛ kelen fana bɛ yen. joni ale faralen b'u kan. ale ta ye wariko ye. joni Mohamed Yusuf Bacili Aras Bac. a kunkolo photo bɛ yen. Mohamed Yusuf Bacili. Aras Bac. ministre de la justice. ayi dɛ. Arasa. ça c'est le papa. ah oui Arasa. Allah ça je doute. Je fais trop confiance à ce garçon. Abou nɔfɛ dɛ. Il a une conviction. Abou nɔfɛ dɛ. D'accord, naam. Mais n'ale ni sɛgɛn ale minɛ il perd ses convictions malheureusement. Bon, c'est un jeune diplômé sans emploi. À Facebook man dama do yi. A bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ dɔrɔn. un emploi. Ayiwa naam. A ye a kɛ chargé de mission ye primature la. ou bien wage ka yɔrɔ in na ye. comme ça a bɛ dɔɔnin dɔrɔn ka bila da a b'a da di. naam. sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu tɔgɔ fɔlen bɛ ninnu de b'a ɲɛfɛ maa wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ jɛ jugu in na olu bɛ ka jamana janfa. sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Mali ŋwarafili ye fɛn min ye jamana kanu tɛ a bɛɛ lajɛlen intérêt ko ani nafako ye maa wɛrɛ bɛ yen min faralen b'u kan ka kɛlɛ kɛ bi Isa Kawujim. bon n b'a fɛ an ka kuma i ka n'o tɔgɔ yɛrɛ fɔ a la quoi. Oui. Mais c'est le journaliste qui a mis son nom. Ok, d'accord, merci. Issa Kawujim, a ka parti, ACRT, faso ka wele, ale kungo kunu, ko fɛn min ye étranger k'u ka taa n'a ye, ale bɔra CNT kɔnɔ, a yɛrɛ taara turu cɛ Bamakokura, a na yɛlɛmana ha, a ko étranger k'a bi baabi. Allah. Awɔ? Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye Amadu Koyita ye ale bɛ jɛkulu in na ba caman wɛrɛ bɛ yen minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan fɛn min ye Pulo ye n'o ye Useni Amion Gindo ye ale yɛrɛ b'a la sɛbɛnnikɛla ko Useni Amion Gindo. Allah. Mais c'est pas possible. N k'o de bolila ka t'i dogo a yɛrɛ la a ka so kɔnɔ ko a fɔra maa fɔlɔ b'ale nɔ ale bɛ yan a ɲininkara a taara nkalon da cɛ la min bɛ Abidjan a tɔgɔ ye di jɔni Cɛman Ibɛri k'o de y'ale wele ko k'o f'a ye ko Cɛman de y'ale wele k'a f'a ye k'u bɛna t'ale kama Cɛman yɛrɛ bolilen tɛ Cɛman yɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ mais non jamana in kɔni mais c'est devenu ayiwa naam la comédie club quoi non mais c'est pas vrai non la comédie sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye ni maa ninnu ye u faralen bɛ ɲɔgɔn kan kuma jugu Semazi Mamudu Diko tɔgɔ la dɔ bɛ yen n'o ye denmisɛn ye Yusufu Daba Jawara ale de b'a sɛbɛnnangolo bɛɛ lajɛlen tigɛ bila sɛbɛnnikɛla ko o tɛ dɔ wɛrɛ la koyi nin bɛɛ lajɛlen bɛ ta ɲini ani niyɔrɔ ɲini de la sabula fɛn min ye nin caman ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔ k'an ka jamana kɔrɔ ni min ma jɔyɔrɔ sɔrɔ o y'a ka maa don gouvernement na walima o yɛrɛ ye dɔ sɔrɔ ko in na o don ma kuma nka bi jamana ye taabolo kura min ta n'o ye ka jamana salo ka bɔ juguw bolo ni ka jamana jɔ tindi kan sɛbɛnnikɛla ko o de bɛnnen don olu ma don o don kumanangolo wulikajɔ langolo a ko jamanadenw labɛnnen don ni maa ninnu n'u y'u sɔrɔ rond-point na don o don boulevard kan u t'a bila ni cɛtigɛ c'est la démocratie kana s'u ma e de kɛnɛ ma sa ko démocratie don ala ka ni ci c'est la démocratie sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko jamanadenw sɛbɛn kɔrɔ tɔɔrɔlen bɛ waati min CEDEAO bɛ k'a desangu malidenjuguw fana bɛ k'a desangu wa politiki maa ninnu a ko n'i y'a ta k'a lajɛ olu de b'a ko bɛɛ lajɛlen jukɔrɔ sabula nafolo bɔlen bɛ Faransi fɛ dollar wari miliyɔn 23 o dalen bɛ tabali ka ŋami maa o maa bɛ yen n'i bi sɔn ka Asimi kɛlɛ ka colonel kɛlɛ ka Choguel kɛlɛ wari dɔ bɛ d'i ma awɔ dɔgɔkun furancɛ in na u ye maa dɔw labɔ olu ko Nouvelle Horizon olu ye tabale gosi k'a da tulu la k'a da jaba la ko jamanadenw ka bɔ ka taa maa min taara boulevard belebeleba in na maa 19 Mamata sɛbɛnnikɛla ko u taara Bafulu Siri ka kule midi ka kule wula fɛ mansi m'u lamɛn mototigiw yɛrɛ tɛmɛtɔ b'a fɔ a tɛ taa ka bɔ an ɲɛ sabali filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ alternance kɔnɔ a ka bi bɔli la
jodi de ne be mbolo bugo kado mbi boni sebenye seben nu ka ma info matin so madala kuna foni mami nye sebeni ke atwa de ko siku ba ko akika do wuli ka do ni tetri politique to mi be nu ka ma ko RFM ami doni mi na ko bi o ye nwanyi minge be make yori se di ka do be make muna sabula e ka do fangele do fe ajira la ka fo mi nye agwa tereta ni president voto nana e ka do yoro ni ngele ale debita ninga ke uka candidat semeni kala ko ni nguma nyu toro ka secrétaire général mimbe yoli se di ka do pumana o ya jira ka fo ni ngone puma kunda dai nwanye kera ba bergano ko nwanye kera nga be makeninga ni mafo ka fo buna puma o ere ka nwanye la o ni mi wole vleni ulu ni kadri chama de be minu ngoni data ni ngumena o puma ngalumbu da yoli se di ka do wuli ka do ni chetri buloka RPM yere tonyi mi nye fanga ke ka koro yoli se di ka do ko gelaru bulo kosobe sabula fanga nana daraki abofuka jamana yere kinye semeni kala ko na fora ko aywa mi nye bokar teretai ko bi ke candidat semeni kala ko akika do ngalumbu da mi ngoni kadri bawye ba bergano ale de nyamai ale semeni ka jira ka fu mason bi mason sini ka tawo ke mi nye hakilina uye na manye ka fa bita jama de bi je atalila wa jama de bi benga ke no kera kuma mi ikado obusoro ka fo ningo ke dunu ni balai nga ma damo do katisi kasinga ko glaka na tuka akongalu ni munye semanye anye mi zalo ka bo info matin kono abo so madala kuna foni daba tungara ne bintega do ni boni sebenye ango mi ma aywa na to enquête Sekesekeli nam Dauda te konate ninya ka sebenye nam Dauda te ko ako sirako puma minna fora Bamako ka damene sajola kata kenyeba bolo fara mimbe no bi bo sajola kata sumala sira mbi damene de sebeni gala ko asuku blo taraka di chage damima atwa de Costen Limited Semeni gala ko ako sugublo bora kabi utukalo kile nani sugublo international bela jele damakaka na malikono malikoga semeni gala ko bela jele ya buga itafa beyi ka sebe ladu nebise na mbaka ni zongoina beyi ka dangani ya fo semeni gala ko femme nye société bele ba sheke malikono ani malikoga olu ye marché nyini aywa gashitila dangania munum bora akoni ya ta kalaje o kara sababu ye feminye société chamanye olu kabi sabula kalo saba lara weli temane ko fe feminye jamana ka chake da munumbe no lu bisugu blongo nyanabo ko ma comité de règlement des différents autorité régulation marché public délégation spéciale ou mana Semeni galago uye ya Maria di ka fo sugublo ingake a projet ana appel d'offre la bena chokomi kwa la benjogo kayi ni sugublo bise ka bo ninga publier semeni galago a publier le wati mi ni sodanzo karala nywana ma menye bilisi ni oro sarache o kara Costen Limited ale ye britannique ka no anglais ye olu ka société belebele bado ako ale bise ka sira ingla milliard muga ani saba ma do sorola olu ko milliard muga ni konondo do ko milliard bisaba bela jele itafo sebeni gala ko sogo bole kafe uyo da kafe anga mina unaje afora fe menye marché ngornana ka fo danganiya olu de ka nga dafa ma be minde la ka nywana ke o kana nuka danganiya Semeni gala ko ako afora sanzaba laban temene 2017 2018 2019 ni della kan nywana sugu blonge mi zira kundala biti jo kilometre bina ni durla ibina no prevuye no temena ka boy sela worla aka soro sefa wori milliard muga o sebiye ka bara damene kabula jamana worko kasuma no temena ka boy akoni ya ta kalaje ka jodore kera ika chiffre d'affaires o kabunya ka 5 milliards tama semeni gala ko fin 2011 2020 o ka soro ye wuli joke fe minye santa labai iye wuli ka joke ka sugu blonge mimba ira ka fika machine kai mina bela jele kai ni condition de sigira wa autorité de régulation marché public ko ni condition ngai bile hake ni mibe ay sugu blonge lancer ni ni a lancer le société bela jele de nana taki pere duguma bo fo Jumengili Costen Limited adiro de ma ukabara abi danganiya dafa sebeni gala ko Costen ba dafa o fole société dobe Burkina beka o kadje ko société dobe société kele yere mase olu société sabade tara faranyanga kadje ka sugublo nyini CGPSSA Buna logistique et transport olu fara la nyanga e société sabade
nga o bela o ma se u ka chiffre d'affaires tabo a minendu bola doniya tout la ati duma CEDEAO société o do no boray société forage travaux publics SFTP o ye Mali des sociétés warto luku olu yɛrɛ ma se k'u ka impôt sara et des comment vous dites là on demande 20 milliards de chiffre d'affaires et ma se k'i ka impôt sara impôt 2021 et tu prétends on est en 2022 et tu prétends un marché de 20 milliards de l'État nam sɛbɛnnikɛla ko o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen société wɛrɛ bɛ yen ECMK a fɔra k'a fɔ fɛn min ye minɛn yɛrɛ ye ani dɔnniya t'o la o ti se impôt juru b'o fɛnɛ na sɛbɛnnikɛla ko nin ko in kɔni o fɔlen u ye o kɔni o ma nin dayɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ la fiyewu u taara ko da sariyatigiw kulo kɔrɔ jɛkulu min bɛ yen n'o ye comité de règlement différent kuma taara da olu kulo kɔrɔ u ye ɲɔgɔn ye ka ko in ta k'a lajɛ k'a ta ka segin u y'a ye tiɲɛ don Costen Limited anglais ka société don ka tiɲɛ b'u fɛ wa olu de bi se sabula mago bɛ sira min na sira lahawta ba de don sanubɔyɔrɔ sajo la o sira man ka kɛ sira dennin ye oui mobili belebelebaw ani giriw de bi bolo a kan oui tout à fait o tuma an k'a di maa min bɛ se k'a dilan maa min n'a dɔnniya b'a la a minɛn b'a bolo a se b'a ye o ka fisa an ka taa di Mali société ma a ka taa kɛ Kulukɔrɔ gouverneur ta ɲɔgɔnna ye ko gouverneur di bɔ ka goudron dilanlen 1 mois colonel Kapori a sera k'a fɔ yɛrɛ olu ti tulonkɛ o ko jɔn de sera dilan de awɔ o y'a wele ko histoire ne kɛ k'a bɛɛ wuli kelen a ma ɲɛ il a bien fait ko k'a bɛɛ wuli ka bɔ yen n bɛ taa ka na n bɛ taa Bamakɔ yanni ka se ka goudron kelen sɔrɔ yan i bɛna dɔn min b'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye kangarida o ka fisa wuli ka bɔ n dɔ a kan jamana ɲɛmaw minnu bilara sugufilɛ in kunna n'o ye ministre ye Madina Sisoko Madina yɛrɛ de ko baara ka kɛ jɛlenya na a ye norme minnu fɔ o k'a respecté n'a ma ɲɛ k'o bɛ respecté ni société koro kala minnu bɛ Mali la yan olu ko f'a ka d'olu ma a bɛ ɲɛ cogo jumɛn na sɛbɛnnikɛla ko n'a ma ɲɛ k'an bɛ jamana bɔ nɔgɔ la an k'an janto ko o ko bɛ yen n'a kɛli bi jamana segin kɔ an kana don o da fɛ n'o tɛ jamana in kɔnɔ goudron caman dilanna Mali de société a dir'u ma a bɛɛ lajɛlen goudron de kari la maa minnu y'a ŋaniya ɲumanya kɛ ka t'u cogoya tiɲɛ misali Bananbasira in a dira Mali société ma ATT y'a nafolo bɔ a bɔ cogo la nka a sira bɛ cogo di a y'a ŋaniya ɲuman ta wallahi sira in di y'a bɛɛ wari Allah aw bɛ sɔn k'o ɲɔgɔn na wɛrɛ kɛ bilen wa o ti ɲɛ c'est fini sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Asimi fanga ye a bi ja sabula ko bɛɛ lajɛlen de bi kɛ tiɲɛ kan maa o maa bɛ n'i ti danganiya dafa a ti di ma a bi di cakɛda ma min bi jamana wari a don bɛrɛ la jamana nafolo kana taa Abuja k'a fɔ ne soma ye ministre ye n bi karisa dɔn a y'a ɲɛ anw ma n ka société dayɛlɛlen kura don n dɛmɛ yanzan na fanga sɔrɔ n ka taa fanga sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ a ti sɔrɔ Mali nafolo la o ti ɲɛ o ti ɲɛ bilen ayi o ti ɲɛ bilen kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ enquête kɔnɔ a ka bi bɔli la Georges Sedou n'an b'a fɛ jamana ka yiriwa jamana ɲɛtaa ka sabati cakɛda fɔn fɔ bɛ yen ni kɛɲɛna don f'u ka wuli ka jɔ ka teli Georges Sedou n bala cogo bɛ di dama tuma ne bɛ n tɛgɛ don o bi kɛ kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le serment kalikan Abubakar Berete nin y'a ka sɛbɛn ye Berete ko mun a ko dununkan o balakan o dunankɛni tulo bɛ fɛn min na o ye ɲɔsusuka de ye kolonkala manga sɛbɛnnikɛla ko a ko école maître bolo maana bɔlen bɛ article 39 fɛn min ye tile 5 baara bila anw y'o laɲini wa kalanti kɛ koyi hali bi a b'o article 39 ko la an b'o la an b'a la kabini ko ka di fo ka daminɛna kabi janvier kalo tile 4 wa fɛn min ye tile 10 wɛrɛ ye an b'a k'an bolo maana b'o nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye école maître ye an dimina an b'a fɛ Mali kalanko yɛrɛ a bɛɛ lajɛlen de ka jɔ fɔ anw da in ka ɲɛnabɔ n'a ma ɲɛnabɔ ha ka ja a denw na kɛ kunfi giriri u ti kala o da ye maa min den tɛ privé la dɛ hali sini olu bɛ t'u ka école la hali privé an b'an ba cours di ma ye o daminɛna o cours di lamini enseignant Georges Sedou n bala cogo bɛ di dama tuma ne bɛ n tɛgɛ don o bi kɛ kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le serment kalikan Abubakar Berete nin y'a ka sɛbɛn ye Berete ko mun a ko dununkan o balakan o dunankɛni tulo bɛ fɛn min na o ye ɲɔsusuka de ye kolonkala manga sɛbɛnnikɛla ko a ko école maître bolo maana bɔlen bɛ article 39 fɛn min ye tile 5 baara bila anw y'o laɲini wa kalanti kɛ koyi hali bi a b'o article 39 ko la an b'o la
Amala kabini ko ka de fo ka daminɛna kabi janvier kalo tile 4 wa fɛn min ye tile 10 wɛrɛ ye an b'a k'an bolo maana b'o nɔfɛ sɔnnikɛla ko a ko fɛn min ye école maître ye an dimina an b'a fɛ Mali kalanko yɛrɛ a bɛɛ lajɛlen de ka jɔ f'anw da in ka ɲɛnabɔ n'a ma ɲɛnabɔ ha ka ja a denw na kɛ kunfi giriri u ti kalan o da ye maa min den tɛ privé la dɛ hali sini olu bɛ t'u ka école la hali privé an b'an ba cours di ma ye o daminɛna o cours di lamini enseignant minnu bɛ kɔ sɔnnikɛla ko gouvernement dun ye wulikajɔ ani laɲini kɛ segin ka kɛ nka gouvernement nana article 39 ko kuma in da ka taa k'a ta ka segin u ko jɔn ko ala école maître ma wari tɛ gɛlɛya min bɛ anw ka bi o ye mugu ni kisɛ maramafɛn kasa fɛn min ye Mali ka kɛlɛ a ka bɔ bolo la a lɛɛ ni a ka article 39 nin se ti jamana ye an bɛ se ka min kɔni kɛ misidennin kana jɔ birifile langolo kana to prime indemnité an b'o dɔ d'aw ma an tɛ école maître k'u tɛ fo article 39 sɛbɛnnikɛla ko ni article 39 ma ɲɛnabɔ école maître kɔni ko petu lakɛrɛ kɔni tɛ da tableau la wa fɛn min ye école maître wɛrɛw ye olu diminen bɛ faculté des sciences de l'éducation faculté des lettres langue et sciences du langage nin bɛɛ lajɛlen kɔni diminen bɛ u bɛ grève illimitée la k'olu fana ta ka ɲɛnabɔ wa syndicat national de l'enseignement supérieur SUNESIP o kɔni fana bɛ na laɲini o bɛ laɲini kɛlɛ de la sabula o ko fɛn min ye grille plafond 3000 ko ka di olu ma système LMD licence master doctorat i b'a fɔ jamana tɔw ta bi cogo min Mali ta ka k'o cogoya ye sɛbɛnnikɛla ko Mali kalanko a datɔ filɛ nin ye n dɛgɛ ne kun fɛn min ye Choguel Kokala Mayiga ka fara Asimi Goyita kan n'u ma wari di école maître ma fɛn min kɔni ye kalanko ye salon ta kɛra cogo min na dɛ ka saa bisi baasa ɲinanda bi juguya n'o ye Mali kalanko an b'a sigi a sentigɛ kan ŋami ni min bi kɛ o ka kɛ tabari kala kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le serment kɔnɔ a ka bi bɔli la wa an bɛ se embargo la Jɔnsi Seydou bi kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'inter de Bamako camancɛ Jɔnsi Seydou Asimu Goyita cɛ kolo gɛlɛn ye Asimu Goyita maa tilennen don a ka wulikajɔ ni cɛsiri ye jamana kun ye Jɔnsi Seydou nka ni Asimu Goyita n'a m'i jan don a yɛrɛ la a kɛrɛfɛmaw maa minnu kelen bɛ k'a munumunu Jɔnsi Seydou n'a m'i jan don olu la k'a woloma u b'u laban u b'a se tɔgɔ tiɲɛ ma dɛ Jɔnsi Seydou sɛbɛnnikɛla ko ni maa min dara kuluba transition fanga in min ye camancɛ fanga ye i k'a dɔn a ɲɛmaa ye Abɔ Sɔrdasi ye sɔrɔdasi caman de kelen bɛ k'a yɛrɛ fana koli Jɔnsi Seydou i k'a dɔn o ye baara diya ye nka colonel Asimu Goyita a ka cabinet n'a m'i jan don cabinet na k'a woloma ka ɲininkali kɛ n'a tora k'i kɔ don cabinet in na cabinet in laban o laban a b'a se tɔgɔ tiɲɛ ma sabula min ye Abɔ jamakulu min b'a kɛrɛda fɛ cabinet kɔnɔ minnu bɛ munumunu n'a da fɛ Jɔnsi Seydou i k'a dɔn olu bɛ dugu min na i y'o tɔgɔ dɔn wa Taɲinibugu Taɲinibugu Asimi bɛ nin baaraba in na olu bɛ k'u ta ɲini Jɔnsi Seydou olu kɔni kɛrɛfɛmaa minnu bɛ munumunu n'a da fɛ a n'u ti ɲini k'u bolo don mɔɔw jufa kɔnɔ k'u ka wari bɔ ɲiniko jugu damanda ani deli jugu Asimu Goyita bi cɛsiri ni wulikajɔ la nka min ye dafɛmaa ye min ye cabinet ye Jɔnsi Seydou k'a dɔn olu kɔni bi ta ɲini damanda de la f'u bi ɲini ka hadamaden dun i bolofɛn nɔfɛ mɔgɔw bɛ président na nin ji in kan ka lase nin kan ka taa ta Jɔnsi Seydou k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ko wari sɛbɛnnikɛla ko nin min ɲɛ cogo di ni ma ɲɛ k'a fɔ i bi maa nɔfɛ e b'a dɛmɛ a ka baara la n'o baara ka baara ka kɛ cogo min na i yɛrɛ kan k'i comporter ten n'o tɛ ka taa kɛ taɲini jugu damanda a mɛ o mɛ Jɔnsi Seydou k'a dɔn u bɛna kokolo dɔ kɛ min yɛrɛ laban bɛ taa turu fo Asimu Goyita la a bɛ tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a n'a t'a kalama kɔtɔ fila ye Jɔnsi Seydou k'a dɔn a ka cabinet a ka yɛlɛmani kɛ ka sababu kɛ mun ye min ye wulikajɔ damanda ye sɔrɔdasi caman de b'a kɛrɛda fɛ Jɔnsi Seydou e ko olu mɔgɔ bɛ transition na wa olu kɔni b'a ka fɛn den ɲini Jɔnsi Seydou a k'i k'a dɔn président kɔni f'a k'i kɔfilɛ ka kɛrɛfɛla in de fura fo ka taa jɛ n'a ma fura k'a jɛ Jɔnsi Seydou k'a dɔn olu ka wariko miɲɛ u laban u bɛ jamanakuntigi da don kuma na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min d'alo ka bɔ n k'i ɲininka l'inter de Bamako kɔnɔ o tɔgɔ fɔ ye sa maa tɔgɔ tɛ o u kɔni ko k'a ka cabinet Taɲinibugu u y'o de tɔgɔ da a ka cabinet Taɲinibugu a tɛ nin ya kuluba l'entourage d'Asimu Goyita devrait taɲini de taɲinina quoi de taɲinina la hawla wala u bɛ Taɲinibugu des avides a kɔrɔ de tubabukan na des avides Jɔnsi Seydou waati n'a ka waati ma se ko bi an t'a bila yan Bita m'a bila yan ka ɲɛra tu le connais c'est mon grand frère direct
o kuma n'u bɛna ka bɔ Ɲɔrɔ u tɛmɛ dɔ bɛ tɛmɛ fɛn de fɛ n'u sera Kolokani